nege ta ani konoto saka piso mana dawkan Bamako kaw fe Tunisia nege mukan saka piso mana dawkan Stade Olympique de RDS ale kononana Mali équipe dala falendo morali kay hakilino belajele kay mogo bananete coronavirus ma mogo mine belajele ka kenen nimuna capitaine Amar Traoré ale bitu suspendilo le match folola ale be senkana kana fara groupe kan dolatiro belajele dala falen be an fona kara Moussa Sissako ale me carton bleu mata match ale sentna ni kulena tunu conférence de presse kenekan Mohamed Magasuba Mali tigli karamo akwale dalen do na fo ala ka mafa ko Mali be gay bi wa me qualifier anga tiga Magasuba lame ay kuma munu fo conférence de presse kenekan kunungo Stade RDS ale kononana. C'est un plaisir pour moi d'être aujourd'hui en face de vous pour parler de ce match, ce dernier round qualificatif entre la Tunisie et le Mali. Le moral de l'équipe est au beau fixe parce que la qualification se fait sur 2 matchs, un match aller et un match retour. C'est vrai que nous avons perdu la première partie, moi je dirais la première mi-temps. Nous avons encore la chance d'avoir une autre mi-temps, cette fois-ci les 90 minutes. Donc nous avons encore beaucoup de chance pour refaire, rattraper le retard pour qu'on passe un peu. Bon, vous savez, nous avons la ferme conviction que nous allons nous qualifier. Parce qu'il s'agit d'un match de football. L'adversaire est allé gagner sur notre terrain. Rien ne nous empêche de gagner ici à terre tunisienne. Voilà, bien, on appelle gamin, mais je crois qu'à 21 ans, on n'est pas gamin. C'est un joueur professionnel 100% qui joue titulaire au niveau de ce club. Et ça peut arriver, même si on est à la fin de carrière, c'est des choses qui peuvent arriver. Marquer contre son camp, il n'est pas le premier joueur à le faire à travers le monde. Il y a des joueurs plus expérimentés que lui qui ont fait la même boule. Donc ce n'est pas la fin du monde pour lui, c'est un professionnel, il est préparé à cela. Et je crois qu'aujourd'hui, naturellement, avec l'accompagnement de ses camarades et du peuple malien tout entier, vous avez pu le constater, son état d'esprit est beaucoup fixé. La première mi-temps, effectivement, il n'y a pas de regret. Le regret, c'est quoi? Quand un match est passé, surtout quand il est mal passé, il faut effacer tout simplement de son esprit et se ressaisir pour pouvoir aller de bon pied cette fois-ci. Donc, regret ou pas, ça ne change pas le cours des choses. Et nous sommes comme des guerriers. Il y a une autre manche qu'il faut, un dernier round qu'il faut jouer. Je crois qu'il faut venir avec la ferme conviction, la détermination, l'envie de satisfaire ce peuple-là qui en attend besoin. Et je crois que sur ce plan, nous avons fait une préparation mentale adéquate qui puisse permettre à ces enfants de développer leur jeu. Oui, c'est tout à fait vrai, parce que notre capitaine, le leadership incontesté, le leader incontesté de l'équipe sera de retour. Et je crois qu'avec l'arrivée du capitaine, un nouvel état d'esprit va être installé au niveau de ce groupe qui a vraiment envie d'aller à tout le monde. Et c'est là tout. Les clés de réussite, c'est pas ici qu'il faut les exposer. Naturellement, c'est de mettre sur le terrain. Et nous les avons déjà. Je suis convaincu que nous allons passer. Fermement convaincu. Ça, je le dis, c'est pas pour rigoler. Et je suis fermement convaincu que si ça reste du jeu, le Mali va passer. Lemana nun bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ Mali équipe ɲuman bɔra Bamako u ɲuman donna Tunis baasi tɛ mɔgɔ si la délégation bɛɛ lajɛlen ɲuman sera yan coronavirus tɔ tɛ jama cɛ la banabagatɔ tɛ jama cɛ la balontannaw bɛɛ lajɛlen dalafalen don u kunkolo yan fan fɛ wakiludenw bɛɛ lajɛlen ka ɲi u k'u dama suyɛ k'a fɔ an ɲɛna ko jama ye bɔli min kɛ Stade Universitaire la jumadon n'u ma se ka kunkɔrɔta di jamanadenw ma ko bɛ ka to ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa bi u b'a se ka o erreur corriger ni sebaaya ye ka di jamanadenw ma ko ni Ala sɔnna ma ko jamana bɛɛ ka dugawu k'u ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen lakana sira fɛ baasi tɛ maa si la Mali équipe nationale tigiɲɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ délégation bɛɛ lajɛlen bisimila ka ɲɛ hôteliw ka ɲi fɛn min ye mɔgɔw accueillir ka ɲɛ kɛnɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ministre de la jeunesse sport Moussa Akatayer a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a ma tɔto ni ko in labɛn na o b'a yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ jamana ɲɛmaaso la fɔ duguma bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan ka wuli k'i cɛsiri walasa Mali bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na Sacré Sidi kabini Tirisikaw fɛ yen Coupe du monde éliminatoire barrage kɛnɛ kan radio Jɛkafɔ. Merci Syria.